Salam alaikum, Abedi. Dani de Paris, Alaji de Paris, Abedi. Dani de Paris, Bele de Paris, Abedi Gaubefu, Bella Jelenfou. Ame foli la se groupe na ou diye groupe na bela jeli diye muso nyarama horo muso me foli la sa bela jeli ma so madaina madame de la présidente Nasra Sawa ma foya mbafu ka horo mfu barni gamia ma foya uradu zus ma foya me horo muso bela jeli fu Malian wole Mali jeunesse aweraye Côte d'Ivoire jeunesse bora ka minge o mana fe ofena baw joro la Mali kono ka daga mercenaire munu mawmbulu alimami te Mali kono opérati te Mali kono soma te Mali kono munu mercenaire munu mawmbulu nu blara ko asima Malian bonya ko Mali justice ma Malian bonya mais amba do nga justice andalen do la ka fo ko u dona histoire la amba do Mali justice u ben ko nge ga sadana adam billahi nu be konane sambi oro bu konane billahi mo kele sare nga bo jamana kono ko re mercenaire binani o konale ni te foyi o jia wuliya America wo wo chia Poutine ko mo mine ka juger ka tla ka condamner ka bla donc Mali justice amba fo ka wali nyuma don amba do mo fala munu ba bolota billahi ma fala munu ba bolota akunu bla de comme ko di wariyan olia ko keni violence ou ni fendo yi ka artiste ou kele ga fendo ke ko di war betere mo do mo munu ni bu fo iba go Alassane nga parti genou comme Alassane yere descendant malien na politiquement ay ino africaine black on wole France amase ka France da do la foka dinya wuli arrêter soirée ay ino africaine black magisali ko bita mallan lendi abtani ko koson ne afongo ni ma shugo shinyera ma utesrenya Mali ken minga jiebe Mali ayira wala na utaka justice bonya o manga justice bonya wa Mali justice ou fanga mi dien kono Allah we l'américain mine na ma juger ka condamner nous joba la y a pas de problème nous joba la problème to là amubla mais nous jota la na mu condamner ala kana barika duna nous jota la amu condamner ima famu parce que kadaka ante jonshi musalaka ki musalaka kadaka ko kiye niye baga taunga jamana tade baga taunta foi taunta o kadaka comme olia ko toga ko artiste te concert ke ka nintendo ke o problème tala on fene ka jeunesse on dalen do ala ka yira ka fo comme mercenaire ma fala munu ba mbolo ka on justice bu konani o jeni bela jele nga bo Mali artiste o bega faranyo ka on ngani ayira ka faranyo ka ira ivora na ka on awere artiste de ba Mali kono ka be nyo mbolo maramba jigino Mali kono o ba puissance ira die mogola koni ko ga on artiste kere na artiste bebe nyo fe ago boga maramba sense fa faso kolala fa cheso kono Kaira ka fo parce atara trophée ta ko di Malima gaun taro ka mo ga ivara on piqué atara trophée bele bata ko di wari ko di Malima ale tale ko di wari yu ama be ivara uma comme ama be ivara uma minge ivara ngo ko li ga sorosi binani ko no mage ko artiste te concert ga ja on artiste oli fanga ga giringa teme oli ga soldat uka oli mu dimi mo wara sora awere ga etala fanga artiste
oli sera ko dimimboro oli sera ko u dimimboro soro an ka artiste de la a Mali a kɛra baara ye dɛ wa Mali justice aw yɛrɛ y'a ye dɛ bloku bɛ jamana min justice ta Mali justice tɛ an bɛ nin kelen an bɛ nin kɛ misaliya ye Macky Sall bɛ ka na ko bɛ ka na deli la a fɔra Alassane bɔ i ka yafa deli Malien bolo fila bɛ nkɔn sigilen don kumane kurunga aw ka yafa ma Ala kama kira kama njo talan bina aw kan dɛ subhanallah we mu cɛ k'e b'a fɛ ka yɛrɛ i ka jamana kɔnɔdenw na ko toi tu es l'homme le plus fort en Afrique de l'Ouest n'i ye Burkina nɛnɛ i ma Mali nɛnɛ dɛ anw bɛ min yira ni mercenaires ninnu na ni mercenaires ninnu n'an y'u condamné n'an m'u condamné ni sari ni ko jalema sɔrɔ wolo n'an m'u condamné k'i sibiri dan ku la sibiri i ka dan ku la an b'u condamné jamana in kɔnɔ an b'u condamné 25 ans de prison 25 ans de prison chacun mɔgɔ kelen o kelen million 50 i b'o sara amani na i m'a faamu b'aw préparer dɛ bloku t'a ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ foyi t'a ɲɛnabɔ anw bɛ ni an ye n ko bɛ a tɔgɔ Jean u ka ministre des affaires étrangères français an y'o jɛ n'o kun nana an bɛ condamnation min dogo Ala b'a dɔn ni ko bɛ justice minnu bolo ne y'a fɔ aw ye n ko président b'aw kunna aw t'a dɔn bloku tɛ dɛ foyi tɛ u bɛ nin bɛɛ kɛ mɛ u tɛna bila di bila cogo yɛrɛ t'a la fiyewu maa min b'i faga maa min nana k'a b'i faga o yi minɛna wagati min na le 10 le combien ka t'i taara attaquer o complot bɛɛ yera ka yira diɲɛ bɛɛ ko an b'u bila ka na an t'u dɔn n'o ko kɛra o aw b'o ko kɛ komi an yɛrɛ dama don an famille dama don Alassane n'a ka parti b'o ko kɛ aw b'o kɛ ni delili de ye wa aw bɛna de ko wa non immédiatement immédiatement mais vous pensez notre pays c'est Niger vous pensez notre pays c'est Burkina mais c'est pas comme ça nous on vient de pays de Sundiata et Babemba et Sigasso Tcheba et pays de Soli Albert nous vient de pays de Modibo Keïta Amadou Toumani Touré nous vient de pays sept pays les pays Mandek les pays Akai au bon jamana gamouye namu condamné et Allah ayra oubla ko ugume jaja angel lo oubla sodo de kono immebulu foy billah ube télé la dien ube fembe la dien comme aw yang artiste fenge aw yang artiste ko li de concert ga fe an artiste ma wuli gata aw de wulla kana ngo artiste no fe comme Alassane yere desera nyani ki ga jeune na bo iga parti jeune na bo ko abo kare kono mo fana wulla docteur wulila ka tu ka droit ni mu yu balu wa droit ni na Ivoirien ne ko lo fer la wulila ko ka droit ni ye gaji fi o beka ay bi ga jeune na bo ko li ga bo blé Alassane blé ku de ni nyona ka santani noni a blé ku de be mimbi na vateni na blé ku de ni nyona ka fo ko général de la ri abe mi afle ni exil la donc jela tigala ramade Awnye mau ya nyela awnye Kadhafi ya nyela anye Kadhafi ya nyela jiye kono ya awnye atofla ka bono buti filiga aya ya nyela kate négocier ni terroriste ya awnye ya awnye Tcheba ya nyela no me talendo iga jamana kono dewnde kama même frère min da iga wallahi billahi hal na fara ega sorasi nyene ko ga taga Mali frontière wa de ko su de beta ko suno guteta de parce que les mercenaires clés na condamnation mu dawka mo kele 25 ans de prison mo kele 25 ans de prison million bidru amani 25 ans kofe bla joko tala de bla joko fo itala ima famu ye femme ke kata Sud-Afrique ko nation jeni nga boko ka ko nyefo nation jeni bora ko lita kalama parce que sari nation jeni era ba do awne mo mi nation jeni bodon Ambe la France mi connaît la France yere ba do awne mo mi ima famu la France bodo la France ba do anwa jamana mi donc là aw ma fo awni vare on te nyona ani mo shi te nyona awni Alassane anaga parti mo do de be awni be nyona ima famu sunani vare on tisaka ke nyona parce que on ba do Côte d'Ivoire o Mali Côte d'Ivoire o Burkina
Côte d'Ivoire est Guinée parce que Côte d'Ivoire était Mogotaï. Oh, tu vas vous dire à crier. Au lieu de nana, on a Sunjata toi ou de Côte d'Ivoire. Quand toi ou de man nous ni koroko nous ni wangolo nous chien on suna au bain on détail faut la bladoina. Au lieu le chien. Il m'a fait yo le chien on ko libe sauna. Mais nyane ala ka dien ban on ba do anga fanga be sigi. Anga teri munu be. Ah, dugu intro wa raison folo intro. Raison intro ça wa raison folo. Malé on a chawaram na ani mie malé on taita raison folo intro. O beda on tai. Amba bem ne gasira nga jamana ma. Inshallah amba bem ne. Ima famu. O non fele be keleke. Côte d'Ivoire o non be keleke, on ye keleke Alassane 2011. Ka malé on a révolté bago kama. Ka bago ke julaw juguye aw nya kaya. Ah? Aw ye bago ke julaw juguye. Ka bago ke mogo daw juguye ka bago ke islamia juguye aw nya kaya. Oh Boaké, merci beaucoup. Ame Boaké on est Mali. Anye bagoke obe Alassane ngama Alassane julade. Wa on Alassane bede kele e no Alassane yere nye donne no on abi. Bola mi shido mola bola kele mba bola billahi. Amadou be watim na kaburu kono wallahi ala abago ay kon Alassane sa. Ah mais problème tala problème foi tala. Mais amou juger. Kamali jeunesse wala kamali dongli dalaw ara per fra comédien nga na ko artiste maramba na be jigi mali ko domna ay boga ira jiem bogo la de aya jira jiem bogo la ko be nyongolo de kaw de artiste yo be nyongolo na be jigi mali ko domna mali jeunesse jelu ay bogo ta ko akota to no akota kume kayira ka fo femi kera o kera artiste bere la o kera jeli bere la ayo ay bogo ira jiem bogo la de problème tala comme metanga chula meta chula l'on foitala ima famu nyana nga nyongo soro shuina espagnol problème tala nyagwa kuma me kole dani dofo aw makunu ne ma fen fo ma ne refene testranga fen fo ma ima famu mais ne kuma info kuma min fora ese abinade awere ga usigi dani galon tige wa ay chiere fo espagnol bete Dani akuma ni Espagnol mi restaurant na ikodo no kadi ebe dusuta ima famu ne ya fawe mo chemi taraw fe ne baga ula body ne Dani au hine de benela billahi au hine de benela Espagne kono au hine de benela ne Dani ne be feka au labo fendo de kalama au mo de famu ere nyeme Dani kechole nyeme Dani siglina kunu ni bitekele ne a fawe wo chemi taraw fe atoka foli mine chemi taraw fe aw ba do tigi ni dogo ma ko bala mini dogo ma ko wulu tigi mo mi taraw fe nga yaw ko lo shide mo adama de nterge mo adama de ngo makuna mango gatemaka billahi mo ni ba le no fe ina ale tege dona nyogambolo foka jien wuli ala te hereke o sangono o tala o te here nyini aw so mo be sega na o te here nyini ngone ni fo wena aw mo jatemne enyembe anaw farala nyona enyembe jona kan doga vi ma charger ere nyembala jabana ngona ne ben fale vewutu de la ne ben fale vewutu ani arrange de la ale dum fla ale clé la ne ga mo ni ala kungini nyada shiga no nyade fawene tellement ala naga kunango yakoso nga tara munumunu Barcelone bugora wona ne ma fe ono ngona be jien woro ngo halakibi ne dinde fawene awere bunu sigile fle awere ka jatemine aw munu ba no fe aw munu be na tara sigi tuni goro a jatemine de billahi Espagne ma bariga bane ngoya awdi Espagne be ba do ka foko set awdi ima unogo chogoni sigile aw nogo chogoni ima sigile ima kumu chogoni sigile hali nasongo chogo ya foita ubulu kawe Espagne bi ala ko daw sigi dabananna wotro koksera la fena ka usani ne kawe awere ye chogoni naje ne ya fawere Espagne be ba do ne be mi fo o ye chiedi kadaka mami aw mo amunu be ima ivan nga visha ele fa ba changer momulula o mage me aw munu fle na aw bale no fe taw no chogoni na ma kumu chogoni ma isre mina ninga ufaga wa papier taw bolo foi taw bolo
aw sigilen do ka vie détruite here taw farsogo la ne ni fawye mais woni ye fela bla ini here de be nyoy e ma dani here dugu e ma here sanji ka jigi daninga ne ma fe ngo debi jeso ne ko indabla wakati mna nga bora ka momli kura sa 32,000 euros ne ma fe ngo balaira bora o wakati ni be balaira sanduruge somi jolila de ba bora dro aya bandro katla ka dore jogo fene ba ne ma ni fe ne e kungolo te barake e te gandi malena ne mo nyefe ne ngiki e moye e ma kati 24 ne ma ni nyefe ne Francia no o ni be manyini bariga banen dew nyini Franci ere Franci ni kana Franci danga de ere jate mnefio ni mamunu ale no fe billahi hereta shigo ni asro papier temi molo Franci ya te barala sege mina ni ka befa parce que ne ba do e mane noro chogo wa e alaga dani anina o fa espagnol yo o dige ko awla Espagne no to ba do aw munum be o ba chogo do ka fa ko hereta uka Espagne do udon olive restaurant baro camion bolu ayara no fe mo ni be Sénégal Espagne kabi fasola kana ida tamati serela ebe ko kalama na ma nyefe ne ubu ku da tamati serela wallahi funteni bare fe ibe jagati doye nunu kana ibe jagati doye no fe mo nunu kana Espagne funteni ba a jagati ni sans parent avec club bi wolom labo aranjosu bu bolo nu yo bon a beni alache ereso ere kolo nu ga aranjosu bo fem beni alache akasa obi faka hukumu kasa hali toy hukumu kasa hali taye hali tu hukumu kasa men bamako quartier kon lawla hukumu kasa pile na de ba fo ne te strango fo mo yo ne be tien de fo ni daga tien no ne te e ala la ilaha illallah ne be tien de fo ni ba mine ka mine ni ta mine o jiwo yo katania fo ite senema ne sigile do ngamoli ko da menga here kono na folo mugu ni fen relation chama mena ne be strango fo nyene wa ne be strango fo aw nyene wa ne o fo ne me fait quoi vie changer parce que ne te nyango de ne me fait quoi vie de ka changer ne te nyango aw ti saka o fo bla ka o fo bara bla ka o bara bla kana uda ngo aw kala tu ngo danga de ngaba afla ka ta gere la ele Barcelona ne ma nya fo ye o gere kala ele na boala ya o gere kala ele na bubula suma mali mu te bubudo ne ba la kunu ne mais na o te fa akuru ala ka danga de selen do ma suna nyamele dani na ne tay perefu de e mané daniel manimoto ko kola ne fle ne ba dawma de mais aw fle ni Espagne ma nyenama ani Espagne do de barigade ni aye no fe na foma ko tunya ma den ta tola fle e ngomba dodi e me Espagne lit mena u fe fle ngoli de yeme munu na ne wole ba wala alo dani o ite 50 wala nganga so sarabi e na fara kana ya kamel ngora sambi na ni sambi saba hali shirawo mo saba mo nani ne bedu e fado me so sara la francia 500 euros 600 euros fugari dendale no suguru ndogono hukumu kasabla ni nganyo fuga kudako fuira ba ko biduruduru ka ba so sara jule ha ko keme sawadi kam ko woro akono kaya sara la biduruduru ne ngon de saraka o so kumune nunu suno ma ba e ma ivan ga vishaele lio ivan ma ga vishaele ha wa vite shaede awe sani sa chokola foro wonata imawe ni awe laban chokobe juga foro wonata le jidon mi jidon mi dani men kanyi ndoni elebe chia fa wene awe na ko dani ki bagara ba kan fenge e awe joy mo wa dani awe joy aw somo bolo awe Europe ne re bolo billahi aw ne re bolo aw sari aw be bangmana ko fedi hali bangmana dugu ko late aw somo de bolo aw be Europe ko no mais ne re fe aw be bangma hali aw te bangmana billahi hali chefani aw ta nyogona teki e ka o ke chukoni na yeke ni e o ke chukoni be ka ko ga jitre ki ni daya e ma bouger ka binola kida ni dugu ko na ki hida keme aw era ka foto ko keme duru keme woro eni sampeleche ko magnifique be Europe ebe Europe ko na ka na folo sorle be keme duru keme woro wera go keme duru kalola keme duru keme woro iba munyini ha iba mu ititiga so e keme duru keme woro e fadum ba 1 million ministre te mali ko na mi saraka chana usarai aw men na folo mi soro nu ga sunyalite anu ga déplacement aw saraka chanu sarai ga taga sini 1 million et quel
1 500 000 ma gagner par mois. Aw de be Mali blaka koji te kini da keme duru keme woro mile la ofrete soro. O kuma fole aw ye ko be digawla. Munu be karsa no fe oli ko do ne. Munu be karsa munu tara yo liga viu jate no ko viu shena. U ko viu yele mana ye ko ba ku fasola. Aw dale no fugari de ala alibi tamati jugoro. San shegi santan tamati jugoro. O ye mun tamati no golinde. Ha? Ima senemigi fasola kini da tamati jugoro. Erensen jugoro. O kuma be fawo na awe dibi muna e mane nugule wa we sambi duruge ne nugule no chogom na otna nuguti kabi ala kauda ayawda mone baw faga ayawda kebe duru no fe ka Mali bla kini da kebe duru kebe woro no fe o kuma fole awe digawla awe ka foto ko kebe duru ha awe kalo ke awte bisa wasora awte gala ne galo kuma fo awe digawla ngone baka dusu do wa suna ko mesenema ne ga vi alhamdulillah ça va chez moi ha nebe condition mi na awbola abuta faka dugula kawe président Espagne nebe ka tiere fo were akana digawla ne ko de ngo Espagne lu era ba don billahi wa do ali Barcelona kaw ba don kaw mo ga munu be kaw uyaw ye ka fo kaw ye mo na chami herete ma munu ngo Espagne billahi parce que iba jatem ne fugari de gansa ne be iboli de nyogo ga soro ga do nyogo 20 € dia 30 € dia ote ha ni mengama mbasara mfasara kerata ha e bana sage ne ebe serela Espagne ne ba masa jomesa ni dusukashi me ba fa e ba nyamara e fade o ma etage wuli e fade o ma million jigindigi e ba be deli hali wa woro la o te soro e bolo o wa woro te soro ke dalo to serela Espagne ka kle serela mugan duru no fe saraka dey salam alaikum Mbafu salam alaikum mali amawole ka bewole bela jelenga boka tamara makumbe mawole ka wali mbawole nyani sunna ngado video la salam alaikum dadde pari alaji de pari wali juri pari espero na digra mina oyiku ngoybolo ha suno nebenga nebia ne danibia menga imafamu ngaranji belebele dunu menyela ma chogomna kadie menyela ma jamana ngono chogomna mais yalama jamana ngono chogomna kadie ha alaka barika do famawla bardin gambi wura duzu alaka barika do la ha akona nan duzu la bo sobada inare ha Amadou ha merci beaucoup Amadou amenyo Amadou Traoré ha Traoré la ko belebele amenyo ngolo ni ngaranji belebele nunu ebe jamana ngono Amadou e baro de mo na chami mais changer chogomna ko la ha nkofela kay nyefela kay ima famu ndo ngora kacha oh wira ko to ngafama ukacha horondo ha eso ina udale negele okuma fa o bediga dola kona sebeke jiye kono ayawdai belebele de Paris Alhaji Walijo madame la présidente de Nasra Sako ki fogi Walimando asma o bagayo Fatuzara au bela jelenga folibia ka foga Walimando merci beaucoup Chou Sidibe ka folibia Mariatou Kansai fo Allemagne merci beaucoup Estelle Kandé Aminyo Molo merci beaucoup Moussa Sissoko wassalamu alaikum.